Kunamana Nieta Jamakodo Naumana Kunamana Dogibaru Kuma Sera Naumana Kunamana Tiadi Kunundo Naumana Kunamana Arajo Nieta Gala Naumana Kunamana Jama Besigile no Naumana Kunamana kunafundisha mwenye lakalike mwenye farafina club infilton ka kuluba membe nuba wule ka fo CDAO ulu jamana nyama ukelen ko kuka hakina uboka bi nangi libere ka takati mali yere kun yere ka fo anda fe jamana mun bebi ina fo Burkina Faso ina fo Korowari ina fo Senegal yen jamana kono don ko ni kembe bi ka wuli ka joke ka nyesi kwa jamana marabawuma kuna fundisha wa nguda do alaka nyefo o ayena tinya ka fo jamaye na ukana jamana de oni mimbe tinya de fo nyetata alama bawo ka kenyani ni wuli ka jo min kera bi ka nyesi mali jamana rema no o nyangeli busan mi l'européen ka kelen tomba uluka kuluba bena fereke bi ka nyonye bake ulu joro bena ke munye ni ngela nina kata ka nyesi malima kuna fundisha wa nguda do alaka nyefo au nana arajo Nieta ganana au nale jama bese wara alama ka keni ni gele amun taleno ka nyesi anga jamana ma ayala ka fo anga marabolo nyama no docteur shokel ko kala maiga yi ale ye wuli ka joke ka wole bla wala musolakaw ye wole bla nyoma kata ale yare kuma nyonya kununko prematiri la wa irala ka fo wulula kan bade bolembe ka nyesi mali kono dembela jilema mali sigidu fam befe juma natano yesiniye mabu seka fura nyon ka tugamina kuna fundisema ulu yudado alaka anyefo Kunamana jama besigile no alama ka keni farafina club infilton ka ni ngele anu talie ka nyesi malima mi France ka ka panguru no Air France ayirala ka fo olu fen kembe bi ka sira ere tige uni mali ni nyongoche ako kunguru na nyenyew aw sogolenga to radio Nieta adongbar kelen fe ana anda do alaka anyefo oye insha Allah alaba nunu de ye dongbar fambaw ye munu bena labe kada aw kloka adenga na badike Ibrahim Jawara fe nega krafe obe Amadou Gindo bolo ni be ko fesa shira u fana be olu bena da aw kloka donc waru kene kan insha Allah jamana de oni mimbe tinya de fo nyetata kuni be tinya fe arajo Nieta gata ni yoje kuni be tinya fe arajo Nieta gata ni yoje au nana arajo Allah be baw aw bismillah kuna fondi seben leni pana aye ayira kafo minyi farafina club infilton ka kluba mimbe nuba wule franskana ko CDAO uluka sigi min kera ka beni dimashi timene janvier kalo kile kononton samba flani samwa ani fla odana wulu fena femi ni nyangili uko nintara kanyesi mali yera jamana ma o nyangili nu sinfe ayala kafo minye ukala sigide munumbe anga jamana kono nuba wule franskana ko ambassadeur la inin kera kafo olu bela jilen ka do uka so kono o kofe minye anga jamana wera ni nyonche danche munumbe ayala kafo ko ka olu bela jilen choix mbe kofe sa minye anga nafulu sumba mimbe nuba wule kafo BCAO ayala kafo ko ofena na choix nunun bekela gelaibi gela min tara ka nyesi mali jamana irema wa babali refene tara ka nyesi mali ma ka ira kafo ni shima fenya CDAO uka kelekete munun be ula benono ka ulu fene blaka na mali jamana fama ire kama na fondi seben kala kalila akoni kuma dugudugu kan koni chaira dien fanta annani bela jelenfe do yere ye ayira kafo ni jamana nunun konana no e CDAO jamana ku uka deme ani dembe me maluye maldewnye were ka jamana mabado were bora ka kuma ka ira kafo ni koni yedda matemendi ni ye malika ningela nunu tabi mali ni deme de kaka ni ayira la kafo
nin kɛlɛ juguba in bɛ Mali fɛ kabini san 2012 waati o n'a ta bɛɛ lajɛlen na Mali sigiɲɔgɔn jamana minnu bɛ olu ka tila ka nin gɛlɛya ninnu ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma o kɔni ye ko juguba ye ko gɛlɛnba don ni olu yɛrɛ tɛna sigi ka a lajɛ ka kɛɲɛ sa ni lɛnɛpana ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ kunnafoniw kɔni bɔra ka bin ka bɛn ni kununko ye janvier kalo tile 12 san 2022 min ye bourse de travail ye a kɛra jɛrɛ dɔ senfɛ o bɛ fɛn wele faransikan na ko conférence de presse du mouvement et association olu caman farala ɲɔgɔn kan nka a yirala k'a fɔ min ye jɛkuluba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ mouvement yɛrɛwolo debout sur rempart olu ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen ni o ye Adama Ben Jara Ben le cerveau ale ka kuma dɔw senfɛ a ye a yira k'a fɔ wulikajɔba min bɛna kɛ ka bɛn ni sini juma ye wulikajɔ senfɛ min ye marabolo ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Sogoli Kokala Mayiga ale yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kan wa jateminɛw ani baaraw kan ka kɛ kɛcogo min na janko Mali yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ko Sogoli bɛ n'o perepelatigɛ bɛɛ lajɛlen di malidenw yɛrɛ ma lɛnɛpana ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔfɛ sa olu ka sɛgɛsɛgɛli ani u ka ɲinini yɛrɛ senfɛ u nana wulikajɔ kɛ ka taa jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso yɛrɛ dɔw la ko olu ɲininka yala a fɔra k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogoli Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye ale bɛna ye kɛnɛ kan wa a bɛna sɛbɛnfura dɔw forobaya k'a yira maliyɛnw na nin gɛlɛyaba min talen bɛ ka ɲɛsin u ma gɛlɛya ninnu an bɛ bɔ a kɔnɔ cogoya minnu na nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka dɔnniya tɛ a kan sabu a kumaw kɔni fɔra mɛ k'a fɔ danganiya kɔni bɛ olu bolo nin kɔrɔfɔ nin kan wa olu kɔni ma da la sabu n'i ko k'i bɛna nin sɛbɛnfura ninnu forobaya a ka kan fɔ jateminɛba de ka k'a la sabu maliden caman kɔni sigilen bɛ ka se ka nin kuma ninnu makɔnɔ mun de bɛ jamana faamaw bolo bi ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ko in kɔni kɛra sa ɲuguɲugu o de wulila ni ɲagaɲaga ye ka sababuya kɛ mun ye Mali faamaw u tun ye layidu kan di diɲɛmaw yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ min ye kalo 18 bɔɲɔgɔnko olu bɛna fanganatɛmɛ fanga kɔni baaraw kɛ ka a fɔrɔ ni o waati ye nka o kɔnɔna na sa a yira la k'a fɔ sigi kɛnkɛlen dɔ nana kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛ fɛn wele faransikan na assise nationale de la refondation o assise in senfɛ a yira la k'a fɔ malidenw ka hakilinaba minnu sɔrɔla la o de ye k'a fɔ ni fanganatɛmɛ fanga ka san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni di a ma o san 5 o kɛra sɛbɛnfura ye baara minnu kan ka kɛ waati minnu na olu perepelatigɛw kɛra o kɔnɔna na k'a di Mali faamaw ma ka bɛn janvier wala n k'a fɔ décembre kalo tile 31 tɛmɛnen san 2021 sɛbɛnfura in taara di farafina tilebɛnfɛntɔ olu ka ɲɛmaabaw ma o kɔni kɛra sa i n'a fɔ tasuma de wulila olu golo yɛrɛ la o hukumu kɔnɔ u ye wele bila min ye farafina tilebɛnfɛntɔ olu ka jamana ɲɛmaaw ma ani UEMOA jamana ɲɛmaaw wele bilala nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka bɛn dimanche tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2022 Mali yɛrɛ kunkanko kuma ka perepelatigɛw bɛɛ lajɛlen di a la o de nana wolo fɛn na fɛn min ni ɲangili taara ka se ka malidenw yɛrɛ sɛgɛrɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin n'a ta bɛɛ malidenw kɔni sigilen bɛ bi u galabuw kɔni kɛnɛyalen don wulikajɔw kɔni bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye juma nata ye weleweledakan kɛra jamana faamaw yɛrɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa kɛnɛba la kɛnɛ min n'u y'a wele k'a fɔ place de l'indépendance ka t'u ka hakilinaw an'u ka kuntilennaw an'u ka haminakow ka yira diɲɛmaw la ka yira k'a fɔ u ka fanga u b'u dɛmɛ wa u b'u dɛmɛ kunnafoni a ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ala b'a wo l'indépendant kelen y'a yira k'a fɔ min ye jɛkuluw ye olu farala ɲɔgɔn kan kunun ko bourse de travail yɛrɛ la ka kɛɲɛ sa jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur rempart olu ye wele bila maa caman ma jɛkulu caman yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ min ye association ye min ye mouvement ye min ye parti politique ye olu caman tun bɛ a kɔnɔna na a yira la k'a fɔ nin kɛnɛ in kɔni kan kɔrɔfɔ dira maa caman yɛrɛ ma maa caman y'i fɛ la fɔ a kun sigilen bɛ mun de kan farafina tilebinfɛtɔw ka kuluba min bɛ ni o bɛ wele k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA olu kɔni ye ɲangili ta ka ɲɛsin an ka fasow ma o ɲangili senfɛ sa a yira la k'a fɔ mɔgɔw kɔni dusukun tɔɔrɔ la fo ka a dama tɛmɛ kunun ko
wole bela kunnafonidilaw ma ani jamana kɔnɔden caman ka kɛ ni Dawuda Sangare ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ fanganatɛmɛ fanga ɲɛmaw olu kɔni tun ye laɲini kɛ k'a fɔ maaw bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka bɛn jumadon na min ye janvier kalo tile 14 san 2022 k'u ka dusumakasa kɔni yira k'a yira diɲɛmaw la u ka dɛmɛ bɛ Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ nɔfɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o de hukumu kɔnɔ min ye Yɛrɛwolo Débusseré Lampard a ye wele bila jɛkulu caman ma o jɛkulu ninnu senfɛ kulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Convention pour le Mali CPM olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Dr Alayi Bokoum ale yɛrɛ tun bɛ olu tɔgɔ la ni o ye ni jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaa ye o kɔnɔna na min ye Yɛrɛwolo Débusseré Lampard olu fana ka maaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Adama Jara di Ben le Cerveau ka fara Basoro Aïdara kan ka fara min ye Mohamed Aga Shaka Sangare ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na o kɔfɛ min ye badenya tɔn maaw olu fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Alu Badara ale tun bɛ ka kuma badenya tɔn o yɛrɛ tɔgɔ la o kɔfɛ min ye M5 RFP olu maaw fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na kuma caman kɔni fɔra ma caman yɛrɛ fɛ Jamil Bitar ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye kuma caman fɔ ka ɲɛsin CEDEAO fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma u bɛ baara minnu na bi waati sera sa u ka bɔ Faransi ale ka baara tacogo jugu kɔni kɔnɔna na ka kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ kɔfɛ sa a yira la k'a fɔ nin wulikajɔ in k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa bila Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti Gao Tombouctou ha Kidal a yira la k'a fɔ maliden bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la diaspora yɛrɛ fana na bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'i ka dusumakasa yira ka ɲɛsin Faransi ani CEDEAO fanga ɲɛmaw olu bɛ ka baara min ta ka bi ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma nin kɔfɛ sa n'i ye jateminɛ kɛ a yira la k'a fɔ Ben le Cerveau ale kɔni ye kuma caman fɔ gɛlɛya min taara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ min ye CEDEAO fanga ɲɛmaw ka hakilina in bɔlen kɔ ka bin Faransi ye hakilina dɔw ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka ɲangili bɔsan belebele yɛrɛ ta ka ɲɛsin an faso Mali ma o ɲangili ko kuma yɛrɛ bɔlen kɔ min ye jamana dɔw ye olu nana yira k'a fɔ olu tɛna sɔn abada ka don o dɔnsen yɛrɛ fɛ Faransi yɛrɛ ka nin hukumu kɔnɔna na o dɔ ye k'a fɔ sini jamana ale ma sɔn cogoya si la min ye Rusi jamana olu fana ma sɔn cogoya si la sigi yɛrɛ fɛnfɛ min ye Jamil Bitar ani Adama Jara di Ben le Cerveau olu ye kɔrɔfɔ minnu fɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɛna kuma jɛ parce que bi ye welewele don ye ka sababuya kɛ jumadon fo ni Ala ma min an se kɔnɔ an kan k'o yira k'a fɔ ko jamana in k'a kanu b'an na donc n b'a ɲini maliyɛn cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka kɛnɛ ninnu sɔrɔ Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ an ko région kɔnɔnaw la bɛɛ lajɛlen ka mobiliser pour que k'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko autorités min bɛ yen ko légitimité b'u la ko élection mana n'u ye mais an bɛ fɛ k'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko légitimité b'u la o ye kelen ye k'u bɛ sira min kan fana ko anw ka sira bɔlen de don ko anw de y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko san 5 min taara f'u ɲɛna ko san 5 ko anw de y'a fɔ ko Asimi ka kuma tɛ ko Choguel ka kuma tɛ ko gouvernement ka kuma tɛ ko anw maliyɛnw de ko ten ne ko u bɛna an siri juru la ka taa n'an ye wa élection jakusa an kunna ka taa n'an ye urne na k'u bɛna taa an voter wa donc moi je vais bi n bɛ kuma lasurunya n b'a fɔ autorités ɲɛna n bɛ fɛ ka kuma lasurunya k'a fɔ Mali jeunes an bɛ jamana fɛ wa an t'a fɛ donc ne bɛ fɛ k'a fɔ ko inscription volontaire ka kɛ par rapport à la défense du territoire national u m'a fɔ ko force d'attente b'u bolo wa an k'a jira k'a fɔ ko anw bɛɛ lajɛlen anw tɔgɔ sɛbɛnlen filɛ nin ye an bɛ se ka mobiliser à n'importe quel moment pour être militaire et aller défendre le pays an b'o ɲini parce que bi il faut s'attendre à toutes les éventualités u ye janfa min siri anw contre la u ni maliyɛn juguw min ye janfa in siri u yɛrɛ bolo n'olu ye pression kɛ kɔfɛ kɔnɔna na yan Mali kɔnɔna na yan a bɛ kalaya n'a kalayara ka a kalaya frontière daw ni fɛngɛw la a bɛ kɛ sababu ye autorité ninnu u ye min ɲɔgɔnna kɛ stratégie faussée la parce que nos colonels là ils sont extra stratégique parce que u y'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ ten donc aujourd'hui là an ka kan ka min faamuya an ka foli bɛ Russie jamana ye ne yɛrɛ ye Russie école den ye an ka foli b'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ
an ka foli bɛ sini ye olu jamana fila min ye u ka veto kɛ k'a fɔ ko ɲangiti tɛ se ka ti entériner Malika an ka foli b'u ye parce que olu ye mɔgɔ faamuyalenw ye u y'a dɔn k'a fɔ ko peuple ka kuma de don donc vraiment moi je vais demander dɔw b'a la an ka monnaie créer dɔw b'a la an ka nin kɛ tan hali kɔgɔji ni Ala ka jɛ ye n'an ye baara kɛ ni san 5 in kɔnɔ na an bɛ kɔgɔji sama ka na fo ka yan fan fɛ parce que bateau bɛ se ka na kɔgɔji bɛ se ka kɛ chinois bɛ se k'an dɛmɛ bɛ se ka chinois bɛ se k'an dɛmɛ russiw bɛ se k'an dɛmɛ a tɔgɔ ye di turkiw bɛ se k'an dɛmɛ jamana baden de bɛ yen min bɛ se k'an dɛmɛ pour que bateau bɛ se ka accoster Mali la manamanakan tɛ dɛ ni projet bɛ yen depuis temps colon waati il faut que mɔgɔw ka faamuya wariko in fana o tɛ problème ye dɛ mais baara de bɛ mɔgɔ bɔ jɔnya juru la dɛ awa n wulitɔ la n b'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen an tɛ malo Ala kana malo Ala tɛna malo jamana in a bɛ jɔ Ala ka jamana in jɔbaw jɔ fanga Ala ka sinsin hali bi k'a fɔ autorités ɲɛna u ka n'u kɔfilɛ an yɛrɛ t'an kɔfilɛ ni an wulila don o don u ka da la CEDEAO u y'a ye bi k'a fɔ min bɛ kɛla Côte d'Ivoire a bɛ hakɛ to n bɛ nin conclusion fɔ parce que musokɔrɔba in peut-être a tulo bɛ n na musokɔrɔba dɔ de ye ne wuli fajiri in na k'a ye n wele ka bɔ Côte d'Ivoire a tɛ bamanankan mɛn dɛ u ka siya ninnu dɔ de don a tun bɛ kasira téléphone de la ko a ye n kumakan mɛn RFI kan ko n ye min fɔ Alassane Dramane Ouattara ye ko Ala ka barika don na wallahi Ala tulo bɛ n na ni musokɔrɔba in tulo bɛ n na u k'a traduit a ye tubabukan na donc vraiment a bɛ mun jira les peuples de ces pays là an mago bɛ o peuple de la an mago t'u ka dirigeants na des dirigeants corrompus awa ni Ala ka jɛ ye nin fiɲɛ min wulila Mali la a bɛ taa ni nin bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ bɛ taa kelen kelen ni Ala ka jɛ ye qui triomphe par l'épée périra par l'épée Alassane Dramane Ouattara a sigira fanga la cogo min na an bɛɛ lajɛlen y'a ye awa a bɛ bɔ fanga kelen na o cogoya kelen na ni Ala ka jɛ hakɛto b'a la wassalam. Merci camarade. An b'a daminɛ ka journaliste fo comme d'habitude presse minnu welelen don k'o jɔ minnu chaque fois u jɔlen don ka se ka faransikan média mensonges n'olu ye kunnasiri kɛ an ka média patriotes bɛ yen ni faransikan média mensonges ye kunnasiri kɛ an ka média patriotes bɛ yen ka se ka kunnafoni kɛ. Donc c'est pourquoi merci pour le cadeau mon frère, merci pour le cadeau. Donc c'est Thomas Sankara et Patrice Lumumba entré, donc merci pour le cadeau. En cas de patriote ou bien de Amoufou, au Temenen Kofé, Ambe syndicat fait k'a daminɛ INTM école karamɔgɔw policiers bolola baarakɛlaw sugu syndicat fɛn o fɛn communiqué kɛ parti politique organisation de la société civile CNC fɛn o fɛn communiqué kɛ ka nin ko in condamné k'u ni ce u ni fasoden ɲuman ye an ka tigɛrɛ f'u kun u y'o baara min kɛ faso tɔgɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ ne ye fɛn dɔ fɛnɛ jateminɛ an sera yɔrɔ dɔ la bi maliyɛnw jugu y'i kunda Chine kan don min chinois groupe ba fila minnu tun bɛ ɲɔgɔn na n'u bɛ ɲɔgɔn ye i b'a fɔ chien ye chat ko wulu ni jakuma ils ont enterré les haches de guerre k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma et faire face à l'essentiel. An bɛ maliyɛnw wele nin wagati kelen na notre devise est sacrée un peuple invite une fois c'est le moment an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw o wagati tiɲɛ dɔw furugu dɔw bɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛɛ b'a dɔn an balima dɔw bɛ i b'a fɔ Abdul Niang an balima dɔw bɛ i b'a fɔ Ibrahima Kebe an balima dɔw bɛ i b'a fɔ Arasbat ils sont opposés à la transition u y'u fɛlaw fɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn hakilina ko don an ka ɲɔgɔn lamɛn u y'u fɛlaw fɔ jamana ko kan nka CEDEAO kɛlen ka sanction bɔ u bɛɛ communiqué kɛ pour condamner et pour ce temps an ka ɲi ka tigɛrɛ f'u kun k'u encourager ka maliyɛn tɔw encourager y compris le parti parrainant hali cɛbilen Darame an bɛ dugawu kɛ Ala k'a tuubi pour que a bɛ se ka communiquer kɛ cogoya min na k'a fɔ ko an bɔra Faransi ka cidenya kɔnɔ an nana bi Mali denɲumanya kɔnɔ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali kisi Ala k'o dugawu minɛ cɛbilen Darame a n'a ka parrainant ye on a voulu ka ko dɔw bila ka bin k'an pan ko kunna den ka maaya kɛ mais mɔgɔ min t'an dɔn o bolo k'an bɛ siran nka an ka taa ɲɛfɛ halisa kibaruya tellement ye jumɛn ye an y'a laɲini o don ko ka État ka terrain de vie dɔgɔya ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sɔn ka jɛ u ka 2 tiers kɔ u ka traitement n'u ka salaire la min ye présidence ni gouvernement ni CNT bɛɛ lajɛlen k'a kuma fɔra conseil des ministres la ministre dɔ y'a proposition kɛ à la personne de madame Wadije Fune Kulubali ka tila k'a d'a kan k'ale jɛra ka traitement 50% kɔ
pour faire face à la crise. On espère que anga welebna bi kulo kono l'exemple doit venir de haut. O e tiɲɛ de ni bɛ jamana sanfɛ o ye jagoya de ni a bɛ gɛlɛya e de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye. Ka misali de nous sommes les 10 héritiers de Modibo Keïta. Modibo a dit quoi? Il dit le leader est le premier sacrifié et le dernier servi. Koni toro de la ko ɲɛmɔgɔ de ye mɔgɔ ye min b'i disi jɔ bali ɲɛ jamanadenw ka lafiya. Ko ni lafiya nana ale de ye mɔgɔ laban ye. Ni jamanaden bɛɛ y'i damu a bɛ kɛ mɔgɔ laban ye ka sɔrɔ. C'est ça le leader. Et c'est ce que Thomas Sankara a montré comme exemple. Crise tun bɛ Burkina, Thomas Sankara ko a ye fifalanw ta, a ye ventilos minɛ, a ye climaw faga. 8 heures de service, d'accord, mais 2 heures de clim. C'est ce que Thomas Sankara a fait. Ka bɛɛ bɔ 4x4 kɔnɔ k'u bila mobili surumani kɔnɔ. Ko ka jamana servi, jamanaden bɛɛ Thomasi fo don min na Francis tɛmɛna Blaise kɔfɛ ka a ka fanga firi, ka farafinna dɔ dibi la. Assimi a donné le ton. An b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ tɔw fɛ u ka tɔn di pour que jamanadenw tɔ bɛ dan na ka taa fɛ. Sira ka jan. Aujourd'hui ce n'est qu'une étape. Étape wɛrɛw bɛ na, étape wɛrɛw bɛ na. On les avait invités comme Nicolas Maduro à être en première ligne. U ka mobiliser an n'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ vendredi. Place de l'indépendance là, l'État a répondu favorablement. Le vendredi 14 janvier 2022, le ministre de la Solidarité, Imam Oumarou Diarra, il va diriger la prière à la place de l'indépendance le vendredi. Et la déclaration finale sera lue par le premier ministre intelligent, Irishofol Shogal Kogala Maïga. Ko Jumado Shogal de déclaration là-bas, ko Malien, Ferremime Anga Jamana Boloka, Ankogoda Geleala, place de l'indépendance, Shogal Vena, pour le plan de riposte de l'État malien contre la sanction de la CEDEAO. C'est ce que Shogal va lire. Malien, Allah Jamana sont à Densemola Mouroulino Goujo. Allah Klala Jamana sont Nyemola Mouroulino Goujo. Il n'est plus question d'aimer Shogal, d'aimer la tête de Shogal. Que Shogal soit héritier de X ou Y, on a dépassé ce niveau de débat. Que Shogal soit chef de parti politique ou chef d'organisation de la société civile, on a dépassé ce niveau de débat. On doit faire l'union sacrée autour du Mali, comme le président Assimi Goïta a demandé. Gagnons d'abord la grande guerre. Après, nous aurons le temps, tout le temps, de faire les petites guerres. C'est le belebeleba mi manga jamana turuni ko de do. Aidara to ka fa ankara mo aidara ko na bebe branchi do ka. Ko don na be ka yiri yere tuti ke ka be branchi ko ya be na folo ka yiri tron isi abra be ta ka branchi la. Ala ka o kibnya ano majigi ano limane adi ama na bora tema Iber Kulubali la ko IDD malien cité mi céda ka communiquer après alle munu be ka apprécier soju borodo munu bora kene ka apprécier nyabel na parti togo malien sa ta guerre ko fe ni bi bora la te céda o togo re fo tu ni sanction ko kuma la parce que je ne sais pas les détails quoi nte chiden jabi quoi mi me chibaga de na sigileno na bora kunu Emmanuel Macron. Désormais, même Macron est trop. Macron, quelle est la sanction contre le Mali? Chema Iberko, go Santa, avec Gergono, Torobanka, go sanction Binanka, Macron fait. Chema Iber Boraga, Tigera à la Malien. Or, à Togo, Chema Iber Kourouba, à la partie Togo IDD. Oga fo, oga don. C'est très important information partagée. Voilà, misale chama waraube, mugawaraw dabina dola ko fo. Besugu lone, besugu fo mai. Farabana Mustafa o kuma fo. An bolo bi Asrafu Srafa. Ay wele da le shérif de Nioro. Ay wele da go Jumado, ko mo si kana to so. Lele Nioro shérif ga ka kuma. Ne b'a ye quoi, bon placé de Dugolo Sanfela, Jamana la face à la Tuguna, Tugorola, plus de 80 ans, plus de 80 ans, Tchekoroba, Karamogo, Chidje, Odekabo, Ambe, Bisabani, Yari. Koga boka façon kuma fo en balolendo en taka nga gajme oh magoro ci fene boanye ko avion français saba mi bora Abidjan ka jigi gawo na au courant de tout femi mu kono ba bedona amani na autorité au fait le 4e avion doit être abattu comme Kadhafi a gagné chomi di avion nani na wulila Abidjan tabe ta jigi gawo amani na autorité au fait wa ma do il sou nyeba bela il sou de ka be fort
u ɲɛ b'a bɛɛ la o kɛlɛ de bɛ sen na kɛlɛ fila tɛ yen wala transition ko kɛlɛ tɛ yen est ce que aw tulo b'o kuma la Tchad wa démocratie ko kuma tɛ yen mais démocratie définition yɛrɛ fɔ aw ye la démocratie c'est le régime sous lequel le peuple trouve son compte basta baara wɛrɛ tɛ démocratie la diɲɛ kɔnɔ la démocratie c'est pas les élections démocratie des élections n'a fɔra i ye ko bɛɛ ya n'a fɔra ko démocratie ils veulent nous distraire ka débat de caniveau kɛ démocratie ko ye k'u b'a kɛ transition de la ko ye ça n'a rien à voir aw ye Guinée ka kuma mɛn yan mun fɔra Guinée kan yɔrɔ Mali ta France y'a ta kunu ka taa Nations Unies na k'u b'a ɲini ko CEDEAO ye da min tugu Mali da la ko diɲɛ k'a da tugu Mali da la a bɛ fɔ de ma ko blocus États-Unis min kɛ Cuba la Fidel Castro nalen avec le Che Guevara un demi-siècle de blocus olu ta bɔra embargo kɔnɔ dɛ parce que embargo ye i ni damadɔ bɛ frontière la k'olu da tugu i da la mais dɔwɛrɛw ni bɛ se ka coopérer i n'olu bɛ se ka frontière partager sira caman fɛ nka blocus ye e tɛ don mɔgɔ kan e tɛ bɔ ka taa mɔgɔ kan mɔgɔ tɛ don e kan u y'o min laɲini kunu n'an ko mɔgɔw ma k'an ni Irisi an tigɛ di ɲɔgɔn ma caman kun t'a faamu kunu Irisi ni Chine y'a ka veto bloqué e min ko k'an k'an jigi da yɛrɛ kan jɔn b'aw ka so veto bɛ min bolo i t'o yira an na n'a fɔra aw ye ko nous sommes dans une révolution intelligente ni jamanaw kɔnɔ n'i y'a ye Kadafi fagara misali kelen n'i bɛ ka veto tigi dɔ kɛlɛ i jija i k'i kɔsɛmɛ veto tigi dɔ la ce n'est pas une question de sous-traiter la défense nationale non mais à des moments stratégiques nous avons besoin de partenariats stratégiques pour que ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min an bɛ k'o de kɛ avec la Russie et ça s'appelle tout simplement le partenariat win-win. Naumana arajo nyataga yo naumana Anabaw ne hakila shira minnu tɛmɛna sa ye faamuyaw sɔrɔ a la sigi wulilen kɔfɛ min ye Ibrahim Mayiga ye ale ye jagokɛlaw ka tɔnɲɛma dɔ ye an ye a ɲininka olu jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko in na min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Kunamana dogibaru kuma sera naumana kunamana tiɲɛ di kunun dɔ do naumana. Ne tɔgɔ Ibrahim Mayiga, ne ye commerçant ɲɛmɔgɔ ye, n ye accompagnement président ye, association de commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora malienne. O tɛmɛnen fana kɔfɛ, n ye ACODEM président, association de commerçants détaillants du Mali. N ye élu membre consulaire chambre de commerce kɔnɔ. Aw yeli nin kɛnɛ kan bi a bɛ mun ko fɔ? Bon an yeli nin kɛnɛ kan bi, an hakili a bɛ faso kanu de ko fɔ, a bɛ fasoden ɲumanya de ko fɔ. Sabula conférence de presse an bɛna la ka se ka kunnafoni di an ka commerçants ma ani ka tila k'an ka commerçants k'u la kunnafoniya k'a f'u ɲɛna jumadon an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka na boulevard de l'Indépendance la ni juma seli banna juma mana jigin dɔrɔn 14h bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la an ka na an ka transition jukɔrɔma dondo ka tila ka a yira CEDEAO mɔgɔw la u ye sanction ta ka da Mali kan an ka faso kɔnɔ banna an tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ u bɛ fɛn min da la Mali kan ko an bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ nin bɛ an ka keleya de ko fɔ nin b'an ka fasodenɲumanya de ko fɔ an bɛ bɔ o la ka yira CEDEAO la o de kosɔn an nana nin kɛnɛ in kan bi kɛnɛ in kan fana an nalen fana an y'an profiter k'a fɔ commerçants ɲɛna fɛn min ye gɛlɛya ye mɔgɔ si kana gɛlɛya kɛ ko parce que ko sanction bɛ yen mɔgɔ si kana fɔ k'i bɛ fɛn fara minɛn kan parce que a ti bɛn a ma ɲi fana foyi ma fara minɛnw kan donc sanction tɛna to fɛn ka fara minɛnw kan n'Ala sɔnna ma commerçant ɲɛmɔgɔbaw n'o ye chambre de commerce ye ani charreur malien ye olu bɛɛ y'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan pour que u bɛ se ka wulikajɔ kɛ pour que u bɛ se ka minɛnw nati an ma cogoya min na ni o bɛ tɛmɛ Laginɛ fɛ n'o bɛ tɛmɛ Mauritanie fɛ n'o bɛ tɛmɛ Algérie fɛ sira mun fɛ nɔgɔya bɛ se ka k'o la donc an kun sira kɛnɛ kan yan kɔnɔ o de yira mɔgɔw la. I ko mɔgɔ dɔw de bɛ ka yala sugu kɔnɔ ka maaw lafiliya. Maa dɔw bɛ yen nɔ u bɛ ka yala sugu kɔnɔ u bɛ ka fɛnw lamɛn fɛnw prix ta mais u bɛ tila ka na tuguni u b'u sigi presse la u bɛ ka yira k'a fɔ dugu kɔnɔ ka bɔ ko dɔw farala sugu minɛnw kan ko minɛnw bɛ ka commencer ka gɛlɛya daminɛna alors que tiɲɛ t'a kuma in na sugu kɔnɔ an b'a kalama maa si tɛ yen ko dɔ fara i ka minɛn kan fɔlɔ n'a bɛ mɔgɔw kɔnɔ a ma daminɛ fɔlɔ. Maa sugu jumɛn bɛ k'olu fɔ? Maa wɛrɛ foyi tɛ politicien ka maaw don. Commerçants de don wa? Commerçants politiciens de bɛ ka don commerçants la k'a essayer k'a fɔ k'u b'u kuma yɛlɛma k'a fɔ ko dɔw farala minɛnw kan alors que kuma in tɛ tiɲɛ ye. Politicien jumɛn? Non n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ parce que mɔgɔ tɔgɔ fɔ la ko wɛrɛ b'a la n'i y'a fɔ politicien faso denjugu minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ transition fɛ ni CEDEAO ka sanction tilala ka kɛ olu fana sago ye donc o yɔrɔ la n bɛ da o yɔrɔ la k'o fɔ. Olu ye jɔn ye? O de ye jamana politicien kelenw ye jamana ŋaniya jugutigiw o y'olu de ye minnu ŋaniya man ɲi ka taa jamana fan fɛ olu ka laɲini de y'o ye donc o dun kuma in ye nkalon de ye an bɛ se k'an tɛgɛ da fɛn o fɛn kan o ko kɔnɔ
mun an fɛ k'o fɔ o ye tiɲɛ de ye foyi ma fara minɛ foyi ka fɔlɔ minɛ foyi fɛn ma fara kan wa an dalen don a la fana fɛn tɛ fara minɛ kan parce que an ye wulikajɔ k'o kɔnɔ maa o maa yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ an bɛ ka yala ka mɔgɔ sensibiliser hali bi ne ni n ka équipe yɛrɛ tun bɛ ka yala sugu kɔnɔ ka mɔgɔ sensibiliser foyi kana fara minɛ foyi kan commerçant yɛrɛ y'a yira n'u ma dɔ bɔ minɛn na nin wagati kɔnɔ fɛn tɛ fara kan n'Ala sɔnna ma parce que bɛɛ Asimi kanu bɛ bɛɛ la gouvernement kanu bɛ bɛɛ la transition kanu bɛ bɛɛ la donc CEDEAO ka nin ko in manamana ko de don commerçant yɛrɛ y'o yira an na donc fɛn bɛ ka fɔ an bɛ ka mun mɛn tiɲɛ de tɛ. I ko politicien ka mɔgɔw de don u bɛ ka yala sugu jumɛn ni sugu jumɛn kɔnɔ ka nin kibaruya lase. commerçant de y'an wele an ye commerçant ɲɛmɔgɔ de an welela fan bɛɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko dɔ farala minɛnw kan k'a kɛra yɔrɔ jumɛn na o ye kelen filanan mana tuguni an ɲɛ b'a la dɔw bɛ ka taa minɛnw prix ta sugu kɔnɔ sugu ɲɛmɔgɔw de an ye ɲɛmɔgɔbaw de i y'a faamu an ka ɲɛmɔgɔ misɛnnin minnu bɛ yɔrɔ tɔ la u b'a fɔ de ko mɔgɔw bɛ ka taa minɛnw prix ta u y'a sɛbɛn bigi la k'a fɔ ko dɔ farala minɛnw kan ko nin farala minɛnw kan donc u bɛ taa o de sɛbɛn ka fɛnw na ani ka yala k'u sigi arajow la k'a se ka k'u bɛ intoxication nati dugu kɔnɔ k'a fɔ ko nin kɛra k'a sɔrɔ tiɲɛ de tɛ an tɛgɛ b'a kisɛ de kan donc tiɲɛ de tɛ n tɛna mɔgɔ t'a tɔgɔ ma bi mais don n'a nata la tɔgɔ fɔ yɛrɛ fana bɛna y'a ko la. aw ye jago kɛbaaw ye yala ni sanction min filɛ nin ye a tɛna kɔlɔlɔ dɔ lase jago nasira ma wa. a bɛ gɛlɛyaba de lase jago ma a ye gɛlɛya yɛrɛ commencé k'a lase jago ma. i n'a fɔ gɛlɛya sugu jumɛn gɛlɛya sugu jumɛn an yɛrɛ bi kunun ni bi cɛ ko in daminɛ mobili tile kelen yɛrɛ kɔnɔ mobili camion 400 de jɔra frontière la n'o ye Sénégal frontière ye Kidira donc o ye gɛlɛya an ka marchandise de b'a kɔnɔ ni an taara ɲɛfɛ port minɛnw mana stocké port bɛ dɔ fara a ka minɛnw kan magasinage bɛ kɛ fɛnw bɛ kɛ mais o bɛɛ n'a ta commerçant k'u b'a assumer faso kanu de don parce que Asimi ye mun kɛ commerçant ye an tɛ k'a sara sɔrɔ Asimi ye gɛlɛya wuli ka bɔ Mali kan fɛn mun commerçant de tun bɛ ka faga dugu la dɔgɔjɔ dugu la a bɛ fɛn fɛn ye ko commerçant de tun bɛ faga ka caya voyage kɛ siraw fɛ commerçant de tun bɛ attaquer u ka nafolo bu o tɛmɛnen fana kɔfɛ tuguni an y'a ye Mali bɛɛ tun bɛna minɛ Bamakɔ yɛrɛ tun bɛna minɛ donc ninnu ka wulikajɔ de kɔnɔna na nin bɛɛ de b'an na donc commerçant yɛrɛ fana y'a dɔn bi an kɛra an yɛrɛ ye ni Mali lafiyara fɔlɔ fɛn fɔlɔ ye min ye o ye sécurité de ni sécurité nana jamana kɔnɔ dɔrɔn lafiya bɛ na fan bɛɛ donc an yɛrɛ fana d'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya mun b'an kan fɛn min ye k'an ka mobiliw lajɔ n'an ka marchandise ye mobilitigi bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ an minnu ka marchandise b'a kɔnɔ a bɛ se ka tiɲɛ mais commerçant pɛrɛnnen don bi ka asibi an bɛ tila ka sigi ka fɔ kɛ ni gouvernement ye n'a sɔrɔ an ka minɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na ko bibi na an bɛ yɔrɔ min na fana bateau dɔw wulilen don k'u ɲɛsin Dakar ma bateau dɔw wulilen don k'u ɲɛsin Abidjan ma n'o bateau ninnu bɛ se ka bayɛlɛma ka taa jamana wɛrɛw la cogoya min na o labɛnw fana bɛ na k'an bolo k'a fɔ commerçant ɲɛna an ka bateau minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ conteneur b'a kɔnɔ n'u bɛ se ka ɲɛsin Laginɛ ma walima u bɛ se ka ɲɛsin Mauritanie ma walima u bɛ se ka ɲɛsin Algérie ma mun ka nɔgɔ an ma an bɛ taa n'o sira ye donc an ka gɛlɛya b'a kɔnɔ dɛ an ka gɛlɛya b'a kɔnɔ mais an sɔnnen don an y'a assumer k'a fɔ an bɛ transition dɛmɛ wa an y'a assumer fana CEDEAO ka nin foyi tɛ foyi ka na Mali lafiyali o de ka fisa mɔgɔ kelen lafiyali ye. nka an bɛ waati min na i ko sisan est ce que kuma dɔw bɛ yen n'olu fɔra o tɛ jamana kɔnɔdenw kɔ don ɲɔgɔn ma wa k'a fɔ fasoden jugu ye dɔw ye est ce que bi an b'an ka boli. bon an ka kan ka boli kɔnɔ n'u y'u ka kɛwale yɛlɛma mais n'u m'u ka kɛwale yɛlɛma dun fasoden e yɛrɛ bɛ se k'a faamuya bi jɔn de bɛ se ka kariya ka t'i jɔ jamana kɔnɔ ka taa fɔ ko wayi ko CEDEAO ko san 5 mun fɔra olu bɛ jɛn ni san 5 in ka ca CEDEAO fana bɛ sanction min ta la olu bɛ jɛn n'o ye n'u b'u sigi video banu dɔ caméra dɔw kɔfɛ k'olu fɔ est ce que mɔgɔ y'o fɔ mɔgɔ y'a fɔ n balimakɛ i bɛ réseau su kosɛbɛ i k'a lajɛ o de ka ɲi n'i y'a lajɛ dɔrɔn e yɛrɛ bɛ bila information kɔnɔ i b'a fɔ ne yɛrɛ b'a lajɛ cogoya min na est ce que olu baaraw ye baara ɲuman ye wa le moment que africain wɛrɛw bɛ ka sa Mali kungo la mais an ka jamanaden dɔw bɛ k'a fɔ k'u bɛ Mali yɛrɛ la i bɛ sigi k'a lajɛ don n'a nata i bɛna don a la i bɛ tulo bɛna don a la hali a tɛ tɛmɛ une semaine kan u kɔni ye fɛn min ye u b'a fɔ k'u bɛ wuli k'a waleya donc an tɛna jɛn n'o de o de kosɔn an bɛ ka bɛɛ wele ka bɛɛ mobiliser bɛɛ ka na bɔli min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fiyewu boulevard de l'indépendance kan bɛɛ ka na an mago tɛ 1 million de personnes na an mago bɛ 3 millions de personnes na boulevard kan n'Ala sɔnna ma. bon laɲini ye mun y'a kɔnɔ mun de bɛ na fɔ. c'est à dire corporation caman de don corporation bɛɛ bɛ yen nɔ hali politiciens bɛ na politicien n'i ko politicien jugu de ko don mais politicien ɲumanw olu bɛ ka nin soutenir Jamil Bitar mun filɛ nin ye misaliya la politicien don mais a ŋaniya ye min ye a bɛ ka jamana soutenir a bi CEDEAO ye sanction min ta a b'a kɔn donc o la ɲɔgɔnnaw bɛɛ olu bɛɛ bisimilalen don kɛnɛ kan mais minnu de ko n tɛ faso fɛ n poche kɔnɔna gansan o de ye problème ye mais bɛɛ de bɛ na n'i ka kuma ye kuma min b'i fɛ ka se k'i ka mɔgɔw la faamuya la basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya min na bɛɛ de bɛ n'i ta fɔ commerçant minnu ta fɔ transporteurs minnu ta fɔ politiciens dɔw yɛrɛ minnu ta fɔ fonctionnaires minnu ta fɔ école karamɔgɔw minnu ta fɔ yɔrɔ olu yɛrɛ ye koba kɛ ko in kɔnɔ bɛɛ ɲɛna olu ka kɛlɛ min bɛ yen depuis i bɛ ka waati kɔnɔ fo u tila ka kɛlɛ ɲɔngiri fɔlɔ a sababu ka nin ko in de bɛ sen na donc o ye faso kanu dɔ de donc foli b'olu ye foli bɛ an ka Sénégal ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye Sénégal o Sénégal bɛ yen n'i ye transition soutenir na an ka foli b'i ye kosɛbɛ. I ka kuma laban ye jumɛn ye. n ka kuma laban ye min ye ka foli lase aw yɛrɛ kunnafonidilaw ma aw ka wulikajɔ mun bɛ nin ko in na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ aw de bɛ se ka nin ko in bɛɛ nɔgɔya an bolo
ni kunnafoni ɲɛnamaw dira kunnafoni ɲɛnamaw ka lase o bɛ kɛ lafiya ye jamanadenw ma mais ni kunnafoni dira a kun ka dɔrɔn jamanadenw bɛ fana b'u kun kan donc an bɛ foli lase aw yɛrɛ de fɔlɔ ma jamana basigi b'aw de bolo o filanan ye min ye tuguni ne ka foli bɛ n ka commerçants kan ne ka commerçants ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn n b'a ɲini u fɛ ala yɛrɛ kama mɔgɔ si kana gɛlɛya ta ka ɲɛsin faso ma n b'a ɲini u fɛ tuguni u ko na nin basigi ye jamana in kɔnɔ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka nin transition in dɛmɛ Asimi ɲɔgɔn ma deli ka na Mali la nin ka baara kɛ tan cogo la ka lafiya na jamana kɔnɔ ta a ma deli ka kɛ donc Mali ka bɔda bɛ ne bolo Mali ka hɛrɛ bɛ ne bolo an bɛɛ ka cɛ in soutenir an kana to a ka to janfa la o de tun bɛ n bolo k'o lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma merci. Naumana arajo nyeta yo naumana nyamana adenya nabo ko naumana nyeta na bawo kuna fondi 7 Nouvel Horizon aye ayira kafo minye bi bawlu ni siraw ni jatikew olu koni solen be bi farafina kila be fento olu ka jamana konnana ka sababu yake nyangele min tara ka nyesi Mali jamana yerema do kun temenena akera sababu yesa Mali dafe jamana munun be bi olu jamana nyama ute ka lafiya soro tuga sila jamana min be na foko Burkina Faso ayira la kafo ni wati laban nununa finti la ka do tunyenga ni asiri ka foko bina Rockmar Christian Kabore ale ka fanga yere bruti alla o kofe miye Senegal jamana yi olu ka jamana nyama Macky Sall Senegal ka denw caman kɔni bɛ wuli ka jɔ la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye diɲɛ mɔgɔbatigiw minnu bɛ Senegal yɛrɛ kɔnɔna ye ka damakasiw kɔni bɔ ka bin ka yira k'a fɔ nin gɛlɛya min bɛ Mali yɛrɛ kan bi a tɛ dan Mali dɔrɔn ma Senegalikaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ k'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a la o kɔfɛ Korowari jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye olu fana ka jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen bi u bɛ fɛn min wele faransikan na ko activistes olu caman bɛ k'u ka dusumakasa kɔni yira bi nin gɛlɛya ninnu na min taara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko min ye farafina kilabɛnfɛntɔ ka kuluba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CEDEAO ka fara min ye UEMOA kan olu ye lajɛba min kɛ dimanche tɛmɛnen ka ɲangili bere ta ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma a kɛra sababu ye ni ɲangili bere in yɛrɛ kɔni a tɛ ja jamana faamaw dɔrɔn ma min ye jamana kɔnɔden minnu bɛ nin jamana kofɔlen ninnu na olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka kɔlɔlɔ yɛrɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ ko Senegal i n'a fɔ ko Burkina i n'a fɔ ko Côte d'Ivoire kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin gɛlɛya ninnu n'i ye jateminɛ kɛ a nana wolo fɛn na fɛn min Mali fanga ɲɛmaw ni CEDEAO fanga ɲɛmaw olu tun ye ɲɔgɔn sama-sama kɛ k'a fɔ Mali fanga kan ka taa kundama dɔw la o kuma ninnu senfɛ Mali fanga ɲɛmaw kɔni nana sɛbɛnfuraw kɔni bɔ ka yira CEDEAO fanga ɲɛmaw la ka yira k'a fɔ Malidenw bɛnna min kan o de ye k'a fɔ fanga a kundama ka t'i jɔ san 5 bɔɲɔgɔnko la nin ko nin kɛra sama-samadiba ye fanga ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ la o de hukumu kɔnɔ gɛlɛyaw kɔni nana bɔ ka bin ka ɲɛsin Malidenw ni Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin gɛlɛya ninnu n'i y'a ta tiɲɛ don a bɛ kɔlɔlɔba lase Mali ma sabu Mali ye jamana min ni kɔgɔji tɛ a fɛ yen wa Mali ye jamana min n'a ka minɛn fan caman bɛ bɔ a dafɛ jamanaw de ka sira fɛ ka sɔrɔ ka don Mali yɛrɛ kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ sɔrɔw kɔni caman gulonnen bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔw kɔni kulosolen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ waati min na i ko sisan n'i ye jateminɛ kɛ Senegal jamana yɛrɛ la a yira la k'a fɔ camion tantan jate caman de kɔni jɔlen bɛ bi Senegal yɛrɛ donda la yen nɔ minnu n'u bannen bɛ ka se ka don Mali yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o n'a ta bɛɛ fɛnw bɛ yen fɛn minnu ni Mali ni Senegal u b'u yɛrɛ sɔrɔ sira minnu yɛrɛ fɛ o dɔ ye da dumuni na fɛnw ye o dɔ ye hali simanw ye o dɔ ye fɛn caman ye kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ Senegal ka den dɔ bɛ yen n'o diɲɛ magobatigi dɔ ye ale kɔni ye a ka dusumakasaw yira nin ko in na ka yira k'a fɔ olu ka camion kɔni caman bolo kelen bɛ bi olu dɔsilen bɛ ka don wa o dun ye fɛn min ni gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ minɛn minnu bɛ a kɔnɔ o minɛn ninnu minɛn tiɲɛtaw de don ni a ye waatinin kɛ ka sɔrɔ a ma se ka don a bɛ se ka kɛ kasara ye wa nafa foyi tɛ ye minɛn ninnu na fo k'a fili ɲama yɛrɛ kɔnɔna na o ye gɛlɛyaba ye bi ale kɔni bɛ k'i ka dusumakasa fɔ Senegal faamaw ye o kɔnɔna na a yira la k'a fɔ fana u ka camion caman fana bɛ yen n'o ye Senegal ka denw ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na minnu kan ka don Senegal jamana kɔnɔ olu fana ɲɔngirilen bɛ bi nin gɛlɛya in yɛrɛ sababuya la o b'a yira k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu tiɲɛ don a bɛ Mali sɔnsɔn a bɛ lase Mali ma nka
min ye Sénégali yɛrɛ fana ye olu ka denw fana caman kelen don k'u ka dusumakasa yɛrɛ yira nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ ne ye jateminɛ kɛ Mali ye jamana ye bangamana jamana don Mali misiw olu de bɛ bɔ ka taa Sénégali yɛrɛ kɔnɔna na ka taa kɛ sogo yen nɔ n'i ye jateminɛ nin tile 2 bɔɲɔgɔnkɔrɔ 48 heures kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ Sénégali sogo yɛrɛ e ko a sɔngɔ yɛrɛ tɛ ka yɛlɛ wa sabu waati tɛmɛnenw na misi tun bɛ taa feere Sénégali jamana kan 60 bɔɲɔgɔnko sefa wari yɛrɛ la nka nin tile 2 bɔɲɔgɔnko la kuna sini ko dɔrɔn misi sɔngɔ nana yɛlɛ 70 la o bɛ a yira k'a fɔ gɛlɛyaw de bɛ ka wuli sisan nin ko in yɛrɛ senfɛ o hukumu kɔnɔ ne jateminɛ kɛ min ye maliden dɔw yɛrɛ fɛnɛ olu fɛnɛ bɛ k'u ka dusumakasa yira min ye diɲɛ mɔgɔbatigi dɔ ye ale ko tile o tile ale bɛ se ka remorque ɲɛ 2 feere siman na o siman ninnu tun bɛ bɔ Sénégal jamana de kan nka nin gɛlɛya ninnu nalen kɔ a yɛrɛ la k'a fɔ siman kɔni tɛ ka se ka don wa olu ka sɔrɔ nin ye a nagasilen ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko fan bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen bɛ i niyɔrɔ sɔrɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ min ye Macky Sall ye a kɛra sababu ye ka ale yɛrɛ nege bɔ bi Sénégalika caman na sabu sɔrɔw gulongulonnen bɛ ɲɔgɔn na n'a ma ya k'a fɔ Mali bɛ taa fɛn dɔw ta Sénégali fɛ Sénégali yɛrɛ fɛnɛ bɛ taa fɛn dɔw ta Mali fɛ n'a yɛrɛla k'a fɔ o daw bɛ sɔgɔra olu kɔni y'a ye k'a fɔ Macky Sall u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka nin gɛlɛya ni wuli ka bɔ Mali jamana kan cogoya min na jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn kan cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko min ye Côte jamana ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ka jamana kɔnɔden dɔw bɛ bi u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko activistes olu kɔni kɛn bɛ ka weleweleda kɛ k'a ɲini Côte jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin da sɔrɔli min kɛlen don ka taa da dayɛlɛ sabu Mali ye olu baden jamana de ye a bɛ waati jan bɔ Mali ni Côte d'Ivoire ka teriya u bɛ ɲɔgɔn bolo kabini tuma jan wa maliden caman de sigilen bɛ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Ivoirien caman sigilen bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na cogoya min na n'a a yira la k'a fɔ o don ka bɔ nana tigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la olu tɛna se k'a faamuya wa u tɛ jɛn n'a ye cogoya si la nin bɛɛ kɔfɛ sa n'i ye jateminɛ kɛ Burkina jamana a yɛrɛ la k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye sɔrɔsilaka dɔw ye olu yɛrɛ fana tun ye wulikajɔ kɛ Roch-Marc Christian Kabore k'u bɛ dankari a ka fanga yɛrɛ la ka sababuya kɛ mankan minnu tun bɛ yen nin waati laban ninnu na an marabaa jɛkulu n'o ye Faransi ye ani nin gɛlɛya min talen bɛ bi ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ ma o hukumu kɔnɔ sa min ye sɔrɔsilaka dɔw ye ale n'a ka jɛkulu dɔw kɔni faralen tun bɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛna fanga yɛrɛ firi nka a nana kɛ sababu ye sa olu nana minɛ sira la nin b'a yira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma kɛ farafinna tilebinyanfɛntɔw ka kuluba min bɛ yen u bɛna kɔlɔlɔ yɛrɛ sɔrɔ a la tiɲɛ don maa caman b'a fɔ k'a fɔ Mali ni Nigéria olu tɛ frontière la nka n'i ye Nigérakaw ka jagokɛlaw yɛrɛ ka hakilinaw ta nin gɛlɛya ninnu senfɛ caman y'i ka dusumakasa yira minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna na olu ye a yira k'a fɔ olu bɛna sanni kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ min ye tiga ye olu b'o san wa an ka bagan dumuni olu b'o fɛnɛ san min ye bagangolo fɛnɛ n'o ye misigolo ye olu b'o fɛnɛ san jamana minnu ni o ye Ghana ye ani Nigeria olu den caman bɛ balo nin dumuni de la nka olu bɛ waati min na i ko sisan Bamakɔ yan olu nana jɔ k'a fɔ ko da datugulen don o nana kɛ sababu ye u bɛ taa nin fɛn ninnu feere maa minnu ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ kule la bi k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ yen nɔ siga t'a la maa caman balo de bɛ nin fɛn ninnu na Nigeria jamanaw ni Ghana jamana kan n'a yirala k'a fɔ o daw nana sɔn a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye nka min kɔni bɛ fɔ siga kɔni tɛ min na o de ye k'a fɔ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo gɛlɛya de don Mali kɔni bɛna gɛlɛya in kɔni santi kosɛbɛ sabu Mali ye jamana ye siga t'a la an ka balow gulungo bɛ ɲɔgɔn na a kow kɔni sinsinnen bɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ de ma nka an ka partenaire minnu bɛ yen bi n'u b'a wele k'a fɔ partenaire stratégique ni o ye Chine ye ani Russie fo ka taa fara Algérie ani Mauritanie la Guinée Conakry ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ bi k'u ka dayɛlɛ Mali yɛrɛ ye cogoya jumɛn na malidenw u bɛ se k'u ka don ka bɔw kɛ cogoya min na lafiya yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. Jamanatigi ye n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ o a ye na. Anabaaw ka kɛɲɛ ni nin gɛlɛya ninnu ye l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin tɔnba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Nations Unies Conseil de sécurité kɛnɛ kan olu yɛrɛ sigilen bɛ ka jateminɛ kɛ diɲɛ jamanaw yɛrɛ ka taabolo yɛrɛ kan
a yɛrɛ la k'a fɔ sigi kɔni kɛra ka ɲɛsin mali yɛrɛ ka nin gɛlɛya in ma minisma olu ka lasigiden min bɛ an fɛ yan n'o elgazime wani ye ale y'i to bamako yan nɔ ka kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ a baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko kunna sini ko ka bɛn ni janvier kalo o tile 10 ye san 2022 a yira la k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛra mali yɛrɛ jamana kan kumada bɛ jamanaba minnu bɛ dugukolo yɛrɛ sanfɛ olu kɔni tun taara ka taa hakili jagabɔ kɛ nka nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra laɲini min ni faransi jamana yɛrɛ kɔni tun ye a ta ka ɲɛsin an faso yɛrɛ ma farafina kɛlɛbɛfɛntɔ ka wulikajɔ min kɛra ɲangili bere kan ka se ka dunuya yɛrɛ bɛɛ tigɛ mali yɛrɛ la nin tun ye faransi jamana ka hakilina ye o hukumu kɔnɔ elgazim wan ale kɔni ye damakasi kɔni kɛ ka ɲɛsin diɲɛmaw kɔni ma mali bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛyaw kɔni caman bɛ lakanabaliya o y'a dɔ ye min ye baloko yɛrɛ ye jamana kɔnɔden fan caman bɛ yen bi olu tɛ ka da dumunifɛnw yɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ ye gɛlɛyaba ye bi ka sababuya kɛ bamanti tigilamɔgɔ minnu kɛn bɛ bi ka marifa yɛrɛ ta mali yɛrɛ kama kɛrɛnkɛrɛnnena jamana yɛrɛ cɛmancɛ yan fan bi olu de kɔni ka gɛlɛn bi kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ nin sababuya la maaw kɔni kɛn bɛ bi ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'i ye a jati minɛ a bɛ t'i jɔ maa 2,600 maa 2,116 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko a yɛrɛ la k'a fɔ san 2020 waati olu kɔni ye u yɛrɛ ta ka bɔ ni jamana u sigiyɔrɔw yɛrɛ la o kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ maa 100,000 bɔɲɔgɔnko san kelen kɔnɔ olu fana y'u yɛrɛ ɲini ka u sigiyɔrɔw yɛrɛ bila nin bɛɛ ye gɛlɛya min ni a bɛ mali yɛrɛ kɔnɔna na nka ale kɔni bɛ kuma sinsin fɛn min kan ni fɛrɛ ma kɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin mali yɛrɛ ma maa 1,000,000 ani kɔ bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛna balontanya yɛrɛ sɔrɔ san 2022 kɔnɔna na wa n'i ye jateminɛ kɛ nin taabolo yɛrɛ la a yira la k'a fɔ sango maa 1,000,000 ani maa 300,000 bɔɲɔgɔnko olu ye gɛlɛyaw yɛrɛ sɔrɔ baloko nasiraw la a bɛ n'a fɔ sa a kow bɛ ka yakubaya de ale kɔni bɛ weleweleda min kɔni kɛ ka ɲɛsin diɲɛbaw ma u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin mali jamana yɛrɛ ma jango mali bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na cogoya min na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant lamɛnbaaw ka kɛ ni dankari wale wala nin gɛlɛya min taara ka ɲɛsin an faso jamana yɛrɛ ma min ye CEDEAO ye ka daw sɔrɔ min ye nafolo bunda ye ka tila ka olu yɛrɛ sɔrɔ lasigiden minnu bɛ yen ka olu fana wele u ka bɔ mali yɛrɛ kɔnɔna na min ye Abdulaye Kanta ale ye radio Nieta baarakɛla ye a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin malidenw minnu bɛ yen ni olu fana bɛ fɛ k'u fɛlaw fɔ u bɛ fɛn wele faransikan na ko micro territoire ka olu lamɛn min sɔrɔla Abdulaye Kanta bolo seereya la an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ka sanga CEDEAO ale ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin mali jamana ma janvier kalo tile 9 in na fɛn ye olu ɲininka nan bɛ u la o ɲɛfɔli kan jamanadenw ye o kan hakilina ni miiri Suleman Samakɛ u bɛ wele bɔ an ye nin ye cogo min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ mali yɛrɛ ma deli ka bɔ embargo kɔnɔ parce que depuis i bɛ ka kun wulila fo ka se bi ma an tun ye lafiyada sɔrɔ wa CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ tɔn kuntan de don tɔn in sigilen don a ma sigi dɔwɛrɛ kama a sigilen don ka président de couvert mais o mago tɛ population na an kɔni bɛ min ɲini fasodenw fɛ bɛɛ ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ an k'u soutenir nin kan mɔgɔ tɛ se ka saya jɔrɔ ka tila ka joli jɔrɔ wele kan ka ɲɛsin jamanadenw fana ma an tɛ se ka to miyɛtɔya la an bɛɛ jɛra ka IBK wuli yan ala y'a kɛ IBK ɲuman taara wa minnu nana o fana fasoden ɲumanw don bon a ka d'an ye diɲɛ fara lahara kan ɲuman kan dɛ ni an k'a fɔ ka da kan ɲuman kan n'u continuera nin cogoya in fɛ an b'u kɔ fo ka taa se min ma. ayiwa CEDEAO y'a ka datugu mali fana yira k'a fɔ k'a bɛna ka datugu est-ce que o tɛna kɛ gɛlɛya tɔ juguya n'a ye CEDEAO yɛrɛ da o kana na da yɛrɛ yɛlɛ anw ka da in yɛlɛnen don bɛɛ lajɛlen an kɔni n'ala sɔnna ma jamana o jamana ko k'a ye datugu a ɲɛ an fana bɛ datugu o don dɛ. ne tɔgɔ Isa Jara kibaruya min bɛ n bolo jamana ko nin kan CEDEAO ka nin ko kan bon ne kɔni hakili la an mali kɔnɔ mɔgɔ ninnu an bɛɛ ye kelen de donc an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ pour que an bɛ se ka bɔda sɔrɔ cogo min na parce que gɛlɛya minɛ ɲɔ minɛ bilen cogo cogo a bɛ suma don dɔ gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen o yɛrɛ diɲɛlatigɛ tacogo depuis CEDEAO ma fɛn kɛ fɔlɔ ne kɔni na sisan mangoro bɛ feere ka di dɔɔnin kow bɛ na dɔɔnin di bon ko natɔ a bɛ na ni gɛlɛya ye a sumayatɔ o b'a sɔrɔ nɔgɔya don donc f'an ka ko dɔ de kun an ko gɛlɛya de kun a daminɛ la
o ko nɔgɔya bɛ yen n'ala sɔnna a bɛ ɲɛna n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ ka la ta ŋaniya kelen min na donc ala o ɲuman ta mun sigira an bɛ dugawu kɛ san ala ka an n'olu k'an bɛn an bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛɛ bɛ bɛn kelen ma parce que an bɛɛ hakilina ye kelen n'an hakilina kɛ kelen an bɛ wasa sɔrɔ a yɔrɔ mais n'an ma hakilina kɛ kelen a ti ɲɛnabɔ quoi. Ayiwa dɔw fana ko ni gɛlɛya ma da soda la ko a bɛ kɛ gɛlɛya dan yala wele kan jumɛn ka ɲɛ cogo u y'a fɔ cogo min na o don mais gɛlɛya ti taa nɔgɔya kɔ an b'a an suma lɔ k'an fara ɲɔgɔn kan pour que a mɛnɛ bilen cogo cogo an k'a lajɛ k'a sumaya fan dɔ fɛ a mɛnɛ bilen côté min fɛ a tɛ se k'a bilen côté bɛɛ o sinon ye min fɔ o ye tiɲɛ mais an b'a fara ɲɔgɔn kan de pour que k'o ko mada de a bɛ ɲɛnabɔ ala bɛ ko o la o tɛ tiɲɛ quoi inchallah. Ne ye Abdurahmane Aziz Sanogo mais Sabalibugu CEDEAO ka gɛrɛntɛ in ne yɛrɛ kɔni kelen hakilina la o ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin jamana in ma nin ye an ka kunnawolo ye Mali ka kunnawolo de bɛ nin na parce que barisa san o san coup d'état kɛ o kɛ a kɔ anw bɛ problème de la donc a bɛɛ dun na CEDEAO b'a ka sanction ni fɛngɛw ta ka bin an bɛ segin an kɔ an bɛ bɛ tila ka segin ka don fɛn kelenw de la tuguni moi je pense n'u ye fɛngɛ ta et que maliyɛn kununa an yɛrɛ ye fɛn dɔ ye n'an ɲɛ bɔ o yɔrɔ la n'an yɔrɔ min n'o ye jumɛn ye an yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ se ka voler an yɛrɛ ka propre ailes la n'anw sigira ka kuma ka bɛn anw yɛrɛ dama ka bɛn yan CEDEAO Nations Unies fɛngɛw nin bɛɛ manamana ko de y'an bolo ne kɔni bolo u ka sanction ye a ɲɛna mun na parce que a bɛ anw yɛrɛ permettre an ka dɔ k'an yɛrɛ an ka bɔ nin jɔnya juru la ten 60 ans an bɛ jɔnya juru kelen in na san 60 an bɛ nin jɔnya juru de la donc moi je pense ni mɔgɔw sɔrɔla dirigeants sɔrɔla anw na et que terrain kan mɔgɔw de don u b'a dɔn min bɛ u tɛ ka fɛn k'u kunfɛ fɛnɛ bon ne bolo an ka jɛ ka t'olu kɔ k'u soutenir u ka baara la 2012 CEDEAO ka sanction ko ani ɲinan ta bon moi je peux dire n'an ko an ka segin ka na CEDEAO ka fɛngɛ tɛ c'est la même chose bɛɛ fɛn suguya kelen mun bɛ se ka danfara don ani ɲɔgɔn cɛla la o ye anw yɛrɛ y'a dɔn ka fɔ CEDEAO ka sanction don CEDEAO ka sanction tɛ an ka procéder anw yɛrɛ ka fɛngɛ an ka taa an yɛrɛ ka bolo kan parce que ɲinan ta yɛrɛ gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ ordinaire ko kɛlɛ yɛrɛ fanba bɛɛ y'o ye pour te dire CEDEAO yɛrɛ tɛ en tant que tel mais mɔgɔ de b'a ko kɔrɔ parce que mɔgɔ de donnen b'a ko kɔrɔ min bɛ mɔgɔ min donnen don n'a ko kɔrɔ o ye an ka colonisateurs de n'o ye Faransi de ye CEDEAO yɛrɛ ka fɛn bɛɛ ye bi anw tɛ se ka fɛn kɛ bi n'an ma passer Faransi kan sinon ne tɛ se ka faamu CEDEAO tɛ se ka taa sigi k'a fɔ Irisiw bɔ an ka fɛngɛ kɛlɛ la fo ka Irisiw bɔ a la o bɛ se ka kɛ cogo di ne kɔni bolo ni y'an kununen ni Ala ka jɛ ni y'an kununen. Mamadu Jara don CEDEAO ko in ne kɔni bolo sa a bɛ yɔrɔ min na sisan n'a sera ka ban pewu ka bɔ an fɛ yan kɔni tiɲɛ la an Maliyɛnw an bɛ lafiya an kɔni bɛ mun ɲini Asimina ka maaw fɛ u ka CEDEAO ko in u k'a jɔ ka Faransi jɔ Faransi ambassadeur min y'an mɛ n'u sera k'o bɔ an fɛ yan ka Faransi yɛrɛ an deli ka bɔ an fɛ yan an ka yɛlɛma bolo wɛrɛ kan tiɲɛ la o kɔni a bɛ diya an Maliyɛnw ye n'o an tɔɔrɔ la an ɲani na jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan n'Ala y'an bɔ nin bolo k'an don bolo wɛrɛ bolo an bɛ laɲini kɔ Ala ko sabati an ye CEDEAO ko in mɔgɔya b'a la ka ban maa ma ban Ala ka ban se t'an ye dɛ an jigi kɔni Ala ye bon ne bɛ kuma bila o yɔrɔ la yan. Ne tɔgɔ Adama Jara bon CEDEAO kɔni sanction ko c'est très simple fo an ka sɔn fɛn dɔ de ma Maliyɛn ka sɔn fɛn dɔ de ma c'est à dire adamaden i tɛ don arijinɛ kɔnɔ ni i ma sa quoi i tɛ don arijinɛ kɔnɔ ni i ma sa cogo si la donc pour que arijinɛ sɔrɔ f'i ka saya accepter c'est que ce n'est rien jamana caman développera embargo kɔnɔna na des pays comme le Cuba nu développera kɔnɔna na jamana caman exemple caman bɛ yen moi je pense que c'est très simple nin voie de y'anw bolo déjà anw bɛ bɔ CEDEAO la cogo min na k'an ka monnaie créer an yɛrɛ ka UEMOA ye ka to yen nin y'o voie de dayɛlɛnnen y'anw ye c'est très facile et nous avons le soutien des grandes puissances Algérie la grande puissance de l'Algérie est là à côté olu bɛ k'an soutenu Chine b'an soutenu en pays voisins ninnu fana bɛ il y a la Mauritanie il y a aussi la Guinée donc an tɛ se ka foyi ɲɛ Ala barika la Ala de ye masa ye Ala de y'an dan Faransi m'anw dan ko Ala de y'an dan an tɛ se ka foyi ɲɛ Ala barika la n'Ala sɔnna n bɛ min ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ b'a dɔn tigitigi Asimi a nakun ye fasoko ye duti t'a la quoi en commentaire tɛ dɛ duti t'a la a ka baara bɛɛ ɲɛ b'a ka baara la donc vraiment an ka jɛ an ka kɛ bloc kelen a kɔfɛ an bɛɛ ka tugu a kɔ vraiment je pense que o de fana bɛ baara tɔ nɔgɔya bolo quoi ne b'o de ɲini Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ. Ne tɔgɔ Mokhtar Gise ne bɛ RPDM na RPDM commune 6 section y'o vice président ye. Ayiwa ka sanga jamana yɛrɛ bɛ dako min kan filɛ don min ko bi n'o ye CEDEAO kelen bɛ ka gɛrɛntɛ min ta kan an ka jamana sɛgɛrɛ o wele kan jɛ bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma ani gɛrɛntɛ yɛrɛ e y'a ye cogo di. Kan ta bi fo i ka ɲininkali la n bɛ foli bila ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen fɔlɔ n bɛ foli bila ka ɲɛsin an bangebaa minnu n'u b'an bolo kɔrɔ san n'an bangebaa minnu fatura an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye gɛrɛntɛ ni a ma bɛn ne ma
a ma bɛn ne ma hali fitinin par sabu maliden bɛɛ bi fani ba la mɔgɔ i kɛra kilasi o kilasi la i ka dɔn k'a fɔ i ye maliden de ye anw tɛna n'an yɛrɛ to maa si bolo o ye kelen ye fila jamana filɛ minnu bolo nin n'o ye an ka fininatigiw ye an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini wa an b'u dɛmɛ u ka hakililaw la wa an bɛ fɛ cogo o cogo an n'u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ ni lahala mun na ka se ka bɔ ni lahala la barisabu a tɛ bɛn an ma ka ko siraw ye kɛrɛndɛmu ta ka ɲɛsin an ma n b'a dɔn k'a fɔ siraw jamana dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ olu fɛ la ko tɛ mais an bɛ anw maliyɛnw anw de kan k'a dɔn bi k'a fɔ ni diinɛma dɔ de ye yan fɛ o ni ye politique mɔgɔ dɔ de ye yan fɛ o ne ye société civile de ye o ne ye syndicat ye o an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye k'an ka finilatigiw dɛmɛ k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ wasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ wasa vraiment jamana in ka se ka k'a yɛrɛ ta ye janfajugu minnu n'a sirilen don jamana in kɔ la an bɛ ala deli ala k'a bɔ jamana in kɔ la n'an kɛra kelen ye an b'a dɔn jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ n'an kumana ni kumakan kelen an b'a dɔn jamana in bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ nka an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min sen na dama da min sen kan o ka yafa o ma bɛɛ k'i ta bila nin waati in na an ka jamana dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ a bɛ waati bɔ jamana min ni an b'a kɔnɔ ni fasoden jugu y'an bila a kɔnɔ jamana min n'an b'a kɔnɔ ni janfaciw y'an bila a kɔnɔ vraiment an bɛ ala deli an ka se ka bɔ o janfa ninnu bolo o fasoden jugu ninnu an bɛ ala deli vraiment u ka bɔ an cɛ la an ye baara kɛ cogo o cogo n'o fasoden jugu ma bɔ an cɛ la u bɛna ɲini waati bɛɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u bi an bɔ an dagolo kan olu ni faransi n'a ka dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen an mago t'u si la jamana in kɔnɔ bi faransi ka taa a ka dɛmɛbaa jugu minnu ye jamana in mara nin waati in na ka se nin ma u bɛɛ k'u ka minɛn cɛ u ka taa faransi nɔfɛ fɛrɛ tɔnkulu ma i n'a fɔ rpdm ni a ma ɲɛma ye dr sheikh moribo jara ye ni dungo politiki k'a fɔ politiki mɔgɔ min bɛ sɔn k'a fɔ ko faransi ka taa an ka jamana in kɔnɔ ma a bɛ se ka fɔ a ka dɔgɔn yala e bɛ ka nin min fɔ k'a fɔ ko faransi ka taa ni ye dr sheikh moribo jara ɲininka yala fana fɛla ni kelen ye wa mɛ min f'i ɲɛna ne kumana ni yɛrɛ ka kuma ye fɔlɔ min ye sheikh moribo jara ye m'a dɔn n'i ye réseaux sociaux lajɛ y'a ka kumakan ye a ye min fɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ ale de kɛra politigima fɔlɔ ye min y'a fɔ ko mali bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ ale de kɛra politigimɔgɔ ye ni a nana sɔrɔ embargo b'an da la mali datugulen b'an da la fan bɛɛ fɛ a nana ka na sɔrɔ fɛn bɛɛ foyi tɛ yen nɔ a nana ka na fɛn bɛɛ bila sur place o de la a y'a fɔ a da kɔnɔ don min na ko an bɛ k'an yɛrɛ ta ye wa an bɛ se ka k'an yɛrɛ ta ye an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ foyi tɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye wa jamana in a bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ale de kɛra maaforo ye min fɔlɔ y'a fɔ n'i ye réseaux sociaux lajɛ i b'a ka kumakan lajɛ donc n bɛ fɛ ka min f'i ye Cheikh Moro Jara ka hakilila ye min ye mali bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ anw malidenw an k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli k'an jɔ jamana in tigiya sigi jamana in ma mɛ n'an ma sɔn o de ma n'an ko an bɛ taa an yɛrɛ sama an siri mɔgɔw la maa b'a dɔn a bɛ taa laban min na an ka k'an yɛrɛ ta ye ban an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ala ye mali sɔn maa kalanbaa caman bɛ mali kɔnɔ hakilima caman bɛ mali kɔnɔ maa faamuyali caman bɛ mali kɔnɔ n'a tɛ a kɔnɔna na i b'a sɔrɔ a bɛ kɔfɛ nin bɛɛ bɛ se ka na jamana in dɛmɛ da ka yɛlɛ u ye u ka don minnu bɛ se ka na u bolo don an fɛ diaspora bɛɛ ka n'i bolo don jamana in fɛ an ka jɛ an ka jamana in bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Cheikh Moro Jara ka hakilila ye min ye o hakilila kelen de ye nin ye a kɛra politiki mɔgɔ fɔlɔ ye min y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ i y'a faamu ale de kɛra maa fɔlɔ a y'a fɔ wa hakililaw b'a la a fɛn bɛɛ b'a la i y'a faamu ka se k'a baara kɛ ka se k'a waleya an mago b'a la a k'i hakili fara sɔrɔdasiw ninnu ta kan u ka se ka jamana in bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ an mago b'a la an mago b'a ka dɛmɛbaa bɛɛ la mɔgɔ bɛ se ka jamana in dɛmɛ bɛɛ ka na an ka fara sɔrɔdasiw kan an ka jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Hashimi an b'a fɔ a ka dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo ala ka siya ni kɛnɛya d'u ma ala ka jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ welekan laban ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan welekan laban ye min ni b'a fɔ ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma min bɛ kɔnɔna na min bɛ kɔfɛla la bɛɛ k'i ta bila an ka fara ɲɔgɔn kan jamana in kelen de b'an bolo fɛn wɛrɛ t'an bolo jamana in kɔ n'a tilala na a banna n'i y'a ye anw ye guloki bɔ ka fɛn bɔ ka wuli fo ka i bɛ ka gɛn ka bɔ yen o kɔrɔ jamana in ka tigɛ ka segin a ma o de y'an ka laɲini ye donc an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in dɛmɛ a ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ minnu ye jugu ye n'u bɛ se k'an se nin gɛlɛya in ma an k'u yɔrɔ janya jamana in gérance la pour que an bɛ se ka taa ɲɛfɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn de pan ye a yira k'a fɔ
min ye CEDEAO jamana ɲɛmaw olu ye kunnafoni bɔ ka bin ka yira k'a fɔ Mali kɔni ni CEDEAO cɛla min ye duguma sira ani sanfɛ sira ye olu bɛɛ sɔ a la an bɛ waati min na i ko sisan o hukumu kɔnɔ n'a ma ya k'a fɔ Faransi tun ye a ka kunnafoni bɔ ka bin ni CEDEAO kɔni hakilina fɛn fɛn ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma olu bɛ hakilina in yɛrɛ b'a sinsin u b'a sabati a yirala k'a fɔ Faransi yɛrɛ ka pankuru dɔ bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ aéronef de l'armée française o kɔni nana jate minɛ an ka jamana faamaw yɛrɛ fɛ ka yira k'a fɔ u ye sariya sɔsɔ kɛ min ye Mali yɛrɛ a kɛnɛ min bɛ yen ni o ye sanfɛ kɛnɛ ye u banna o kunna ka sɔrɔ maliyɛnw yɛrɛ ka lajɛ yɛrɛ tɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔrɔfɔ kɔni a kuma cayara kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi fanga ɲɛmaw ko k'u bɛ CEDEAO yɛrɛ kɔni jukɔrɔma dondon nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen min talen ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma o hukumu kelen kɔnɔ ni Faransi ka pankuru kɔni nana wuli Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ olu tɛna se ka o faamu ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ gouvernement olu ye kunnafoni dɔw forobaya kunun ko ka yira k'a fɔ siga kɔni t'a la Faransi ka kɛlɛkɛcɛw ka pankuru dɔ kɔni bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Type A400 a yirala k'a fɔ o kɔni ka munumunu kɔni kɛra min ye Gao ani Côte ni ɲɔgɔn cɛ la tagasegin fila ɲɔgɔn ka bɛn ni janvier kalo tile 11 san 2022 o kɔni ye sariya sɔsɔ de ye sariya sɔsɔ min ni Mali faamaw kɔni mu u dama suɲɛ cogo si la k'a ɲɛfɔ ka kɛ ni Mali yɛrɛ a gouvernement kuma lasela ye ale ye kunnafoni in kɔni a bɔ ka bin ka a yira k'a fɔ min ye Faransi yɛrɛ a ka pankuru nin ye u natɔ u ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ jango pankuru ni a natɔ kana dɔn wa a mankan kana mɛn cogoya si la min ye hali kunnafoni nasira ye ko olu bɛɛ lajɛlen munumunu kalabanciya yɛrɛ senfɛ nka nin n'a ta bɛɛ sa Mali fanga ɲɛmaw ani Mali finitigilaka minnu sigilen bɛ nin baara ninnu yɛrɛ sen kan olu ka ɲɛɲinini n'u ka jateminɛ senfɛ u nana ye k'a fɔ Faransi ka pankuru kɔni a nana pan Mali yɛrɛ a pankuru kɛnɛ yɛrɛ o kunna nin ma bɛn Mali faamaw ma cogoya si la wa u y'a kunnafoni yɛrɛ forobaya u ye a yira k'a fɔ nin pankuru ninnu nin ye kangaridakan ye ka ɲɛsin Faransi fanga ɲɛmaw ma nka ni u ma o mɛn n'u ka pankuru wɛrɛ kɔni nana tuguni Mali yɛrɛ a kɛnɛ kɔni sanfɛ ni min ye a sɔrɔ o ka kɛ u yɛrɛ ka fɛn ɲininen ye n'o tɛ Mali ka fɛn ɲininen tɛ n'a ma ya k'a fɔ Faransi de ye sugandili kɛ k'a fɔ nin gɛlɛya min taalen bɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma olu bɛ a jukɔrɔma dondo wa olu bɛ a nɔfɛ wa n'u sɔnna tuguni k'u ka pankuru kɔni bila ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni min y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka fɛn ɲininen don o de hukumu kɔnɔ sa Faransi yɛrɛ fanga ɲɛmaw u kɔni ye ka wulikajɔ senfɛ a nana kɛ sababu ye maliden minnu bɛ yen ani maa minnu tun bɛ fɛ ka bɔ Faransi ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na u ye o siraw kɔni datugu an bɛ waati min na i ko sisan fo ka taa bila waati wɛrɛw la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko bilama kɔni a ko n bɛ sama-samali yɛrɛ dan ye Faransi ani Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon ye a yira k'a fɔ min ye maître Mamadou Ismaïl Konate ye ale ye weleweledakan kɔni ta ka ɲɛsin an ka fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ an kana n'a fɔ n bɛ kɛlɛbolo kɔni ta ka ɲɛsin farafinna tilebinyanfɛntɔ olu ka kuluba min ma n'o ye jamana 14 bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ min ye ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wari sugu kelen kɔni olu dunni na ni o ye jamana 8 ye UEMOA jamana an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ani olu ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ bɛnkan ka se ka sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ la ka kɛ sa ale yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ compte Twitter nin ye maa ye maa min ni ale ye minisiriyaw kɔni kɛ an fɛ yan josariya minisiriya maître Mamadou Ismaïl Konate a ye kunnafoni bɔ ka bin k'a ɲini an ka fanga ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min ye bras de fer ye ka sama-samali kɛ Mali ni nin jamana kɔfɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɔn ani ɲɔgɔn cɛ la ale kɔni ta ye ladilikan de ye tiɲɛ don CEDEAO jamana ɲɛmaw ka fara UEMOA jamana ɲɛmaw kan dimanche tɛmɛnen ka bɛn janvier kalo tile 9 san 2022 u ye nin gɛlɛya ninnu ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma gɛlɛya min ni a gɛlɛyara kosɛbɛ tiɲɛ don Mali bɛ yɔrɔ min na bi kabiri san caman Mali bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ wa Mali mɔgɔw yɛrɛ bɛ dɛmɛ de la nka o n'a ta bɛɛ
ni nin gɛlɛya tara ka ɲɛsin Mali ma ale kɔni bɛ min fɔ o de ye bɛn ani kelenya o ka sabati Mali ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya sira ka di olu ma janko Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ. Maître Mamadou Ismaïl Konate a ka kuma kɔni sinsinna min kan o de ye k'a fɔ abada ale tɛ an ka fanga ɲɛmaaw kɔni u fari foni nin baara in kan a b'a ɲini u fɛ de u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye samasamali o ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ la an ka taa kuma ɲɔgɔnya na janko bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati ni jamana kofolo ninnu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ye jateminɛ kɛ Maître Ismaïl Konate ale ka kɔrɔfɔ la a ko CEDEAO jamana u bɛ t'i jɔ jamana 14 bɔɲɔgɔnko min ye UEMOA jamana olu bɛ t'u jɔ jamana 8 bɔɲɔgɔnko ka fara kan min ye jamana 50 ani jamana 2 bɔɲɔgɔn jamana 50 ani jamana 4 bɔɲɔgɔnko farafina yɛrɛ kɔnɔna na ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ jamana n'a yirala k'a fɔ ani ni jamana ninnu bɛna gɛlɛyaw kɔni ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ye ko ye ko min ni a kɔlɔlɔw fanga ka bon kosɛbɛ hali bi ale bɛ min fɔ kuma ɲɔgɔnya o ka dayɛlɛ Mali fanga ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ la kuma ɲɔgɔnya o ka dayɛlɛ Mali fanga ɲɛmaaw ani farafina fanga ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ la jango nin gɛlɛya ninnu bɛ se ka ban o hukumu kɔnɔ ne jateminɛ kɛ jɛkulu caman fana ye nin hakilina de bɔ ka bin i n'a fɔ ko Haut Conseil islamique olu fana ye hakili jagabɔ kɛ k'a ɲini Mali fanga ɲɛmaaw fɛ u ka kuma ɲɔgɔnya sama u ni nin maa kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ la kuma ɲɔgɔnya de senfɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn ye o kɔfɛ jɛkulu min bɛ n'u y'a wele k'a fɔ cadre d'échange des partis politiques et des regroupements ninnu fana ye jɛkulu min parti politiques ni association ni mouvement olu caman b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na olu fana ka laɲini kɛra de bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bi kuma ɲɔgɔnya o de ka kɛ fura ye ni kɛlɛ ninnu na o kɔfɛ parti min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ les partis solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance ni o ye Sadi ye Umar Mariko ale ka parti do olu fana ye a ɲini fanga ɲɛmaaw fɛ u ka fanga fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ka tila ka kuma ɲɔgɔnya sama Mali ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la jango nin gɛlɛya minnu filɛ nin bi a ka se ka kɛ fɛn bannen Mali ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ kɔni ba o de labɛnnen don juma nata ka bɛn janvier kalo tile 14 san 2022 boulevard de l'indépendance yɛrɛ la ka taa CEDEAO yɛrɛ ye baara min ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma ani UEMOA ye baara min ta ka ɲɛsin Mali ma ka taa u ka dusumakasaw yɛrɛ yira nin ko ninnu na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon. Ko aw nana ɲɛtaga yo aw nale jama bɛ sewara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. N'aw mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko n'aw mana arajo ɲɛ. An lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ ninnu ye bi jɛkulu min bɛ yen n'o ye cadre d'échange parti politique b'u yɛrɛ sɔrɔ nin kuluba in kɔnɔna na olu ka denmisɛnninlaka dɔ bɛ yen n'o ye Seku Ɲame Bacili ye ale y'i fɛla di nin gɛlɛya ninnu kan ka furakɛ cogoya minnu na an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. K'a fɔ an dusukun kamikaminen don parce que ko min ye malidenw sɔrɔ nin waati in na n'o ye nin ɲangili ninnu ye k'a ta ka ɲɛsin malidenw ma malidenw ni nin ɲangili man kan jɛkulu ninnu ni anw yɛrɛ ye a tɔnden ye donc ɲangili min bɔra jɛkulu ninnu fɛ ka tara an ma an bolo nin ka giri malidenw ma a ka ca malidenw ma wa malidenw ni nin man kan u tɛ nin mérite ma yanni ka jigi i binyɔrɔ la i bɛ jigi i talonyɔrɔ la CEDEAO ye nin kɛ ka tara an ka jamanadenw ma bien vrai que an ka jamanadenw t'a mérite parce que u ma foyi kɛ walasa nin bere in ka da u kan o fɛn foyi tɛ an bɛ se k'a fɔ malidenw u ye mun kɛ walasa nin bere in ka da u kan mais il faut que a ka dɔn fana mun y'an se nin yɔrɔ la cadre d'échange kɛlɛn tɛ hali n'i y'a jateminɛ dɛmɛba jɛkulu caman bɛ yen minnu yɛrɛ ye mara taabolo min bɛ nin waati in na a bɛɛ ye welewele kan da ka kɔn bi ɲɛ an kun siranna mun ye o ye ka an bali ka se nin dɔ in dilan an ye proposition kɛ a bɛɛ kun ye nin dɔ in an kana bila nin dingɛ de kɔnɔna la nka an bilala a kɔnɔ maa minnu y'a sababuya hakili la a ma se anw kan da dɔw la bilen malidenw yɛrɛ b'a dɔn responsabilité bɛ se ka situer niveau mun na ne hakili la maa minnu ye ɲangiliw se an ma
ma maa minnu y'an se nin niveau in na u kan ka sɔrɔ bi u bɛ yɔrɔ min k'u yɛrɛ hali n'u tɛ nimisa kɔnɔ u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini walasa ka jamanadenw bɔ nin ko in kɔnɔna la sanction kɔni taara ka ban mais an ka laɲini ye mun ye cadre niveau la o ye teliya la an ka jamana ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ u ni CEDEAO u ka sigi ka fɔ kɛ kura ye n ye président Assimi lamɛn vraiment a ka discours kɔnɔna la a ye yɔrɔ dɔ fɔ mun ni a yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye sigi ka fɔ ye olu ni CEDEAO cɛ a da yɛlɛnnen don toujours wa olu bɛ taa ka tara CEDEAO ma k'u ŋaniya yira CEDEAO la k'a fɔ hali bi u ka kuma ɲɔgɔnya in continuer u ni ɲɔgɔn cɛ nin gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min ne hakili la président bɛ o sira min kan maliden bɛɛ kan ka fara a kan o yɔrɔ la k'a dɛmɛ a bɛ se ka nɔ bɔ o kɔ la cogo min ni ɲangini minnu taara k'an sɛgɛrɛ an ka se ka bɔ o ɲangini kɔnɔ. Kulubali i ka teli bi dɛ yanni min